Donc il faut qu'il barkada ka do ke ya fa ciwo ngata donc ala ka jamana mbasigi ya rabbi la kana bade la fe min kera donc anta be do la semaine konna na gele chama kera gele kera parce que jamana tableau la ngata donc gele chama kera donc ambi afo ka damine les gens konna na ni ye jateminɛ kɛ an b'a fɔ opération Maliko ani kɛlɛtigi an bɛ foli lase an ka force armée de sécurité ma o ye baara min daminɛ tile 2 in kɔnɔna na k'o fo k'o barikada a nana ka gɛlɛya ladon terroriste kan an y'a jateminɛ k'a fɔ terroriste yɛrɛ ye baara min o jigitigɛlen ka donc o y'o attaqué maintenant civil ani baganw k'a ɲini ka dankari kɛ olu la o kɔnɔna de la n y'a jateminɛ k'a fɔ nin semaine in kɔnɔna na Diɛnɛ mara la o ye maaw ka so fa a ka ca ni so 100 so jɛmanw dafɛsow sɛnɛkɛlaw ka so bilalen ka taa bin dun na jɔlen ka taa donc bada la ka taa mugu ci sow la ka taa ka sow faga ka taa donc ten or so ye masakɛfɛn don so ye danbe ko ye so ye silamɛya ye donc n t'a dɔn ni kafiriya ma kɔgɔ maa la ka tɛ donc i bɛ se ka taa wali sow jɔlen sɔrɔ ka mugu ci o la cogo di donc n'i ye so dalen i b'a fɔ ko se bɛ ala subhanahu wa taala de donc kafiriya baara min kɛra ka tɛ so faga la Diɛnɛ mara la ka tɛ donc a ye mɔgɔ tɔɔrɔ kosɛbɛ jateminɛ kɛra k'a fɔ nin semaine in kɔnɔna na aussi Yuwaru mara la ka taa Tara n'o ye Yuwaru dugu dɔw ye o ye gɛlɛyaw ta k'a lase jamanadenw ma parce que Yuwaru n'i ye jateminɛ kɛ ni samiya fɔlɔla ka gɛrɛ tan jiw de ka ca na donc maaw tɛ se ka boli ni kurun kɔnɔnaw de Yuwaru o de y'a gɛlɛya ye jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi sirabadanka k'a daminɛ ka taa Boni fanfɛ Mwanza o ye kariw tigɛ ko ni mɔgɔ tɛmɛna Boni fɛ ka taa donc ko b'i ka maaya ban donc jamanadenw ye sɛgɛn min kɛ nin semaine kɔnɔna Boni mara la ka taa Douentza ka donc a gɛlɛyala dans la région de Douentza est-ce que Wara kɔnɔ fɔlɔ n hakili la ka taa donc Wara kɔnɔ parce que kunu ani kunasini avion ye ka taa donc trajet kɛ avion ye bunteni min kɛ n bɛ tila ka n'a résultat di ma kunasini ka taa donc o ye bunteni min kɛ o y'o ka maaba caman min faga rebelle caman n'o ye chef d'opération ye olu ka maaya tora o kɔnɔna na donc o de y'a kɛ n ka to sira ka sira in desserrer o ye avion ta n ka donc ka patrouille kɛ sanfɛla la ka car ninnu reconduire parce que car dɔw seginna ka na fɔ Bamako kama car dɔw ye n ka donc mɔgɔw ye katikati dɔw de ta min fɛ ka taa Tɔnbukutu min fɛ ka taa sira wɛrɛ bɛ yen n ka donc o donna n'o kungo kɔnɔ siraw ye ka taa mais maaw sɛgɛnna kosɛbɛ parce que dugudenw yɛrɛ de ye tobili kɛ k'a di maaw ma pour que car ninnu ka se ka ni ONG dɔw ka donc o ye tile damani kɛ o kɔnɔna na donc parce que car in tun ye car 10 ani kɔ ye donc gɛlɛya sɔrɔla a kɔnɔna na n hakili la bi a nɔgɔyara jateminɛ kɛra k'a fɔ a bɛ fɔ min ma seyi n'o ye Mondoro cercle kɔnɔna ye u ka sugu ta n ka donc o taara sira da olu yɛrɛ ɲɛ tuguni ka maaw baga ka tila ka maa dɔw minɛ ka donc ka wari bɔ o bolo u ka téléphone minɛ ka taa n'o ye jateminɛ kɛra k'a fɔ opération Maliko n'o kɛra Menaka mara la an ka armée mɔgɔw continuer na ka patrouille kɛ pour que lakana ka se ka sabati la donc Menaka région kɔnɔna na an bɛ sukati min kɛra axe Gosi ka na se Gawo an ka militaire 2 tora la nin semaine in kɔnɔ maa 9 banana mobili 2 tiɲɛna donc mobili in ka donc o ye explosif de kɛ n ka donc mobili taara bɛn n ka donc a bɛ fɔ min ma o bɛ fɛn min dilan pour que ka to yɔrɔ jan ka a lawuli k'a commandé n'a b'a fɔ a ma ko engin explosif donc o y'an ka mobili 2 tiɲɛ jateminɛ kɛra k'a fɔ olu yɛrɛ ka terroriste 7 o y'olu bɔ baara la donc o y'olu bɔ baara la an ka fɔ ten opération Maliko n ka donc cɛmancɛ bolo la ka jateminɛ secteur min n'an b'a fɔ a ma ko Sema suspect 2 n ka donc n'o ye ba spécialiste 2 ye n ka donc min bɛ se bɔn da la kosɛbɛ n'a ka baara ye o ye Bukari Diko
n'o y'o ka lieutenant n'o ye Kufa ka lieutenant a dɔnnen don kosɛbɛ a tun bɛ ɲini na o sera k'o tɛgɛ da o kan ani mɔgɔ wɛrɛ le 24 opération min kɛra opération aérienne 24 don le 24 sɔgɔma joona fo ka na se aussi le 27 aussi opération wɛrɛ kɛra donc frappe min bilalen don ka se au ka base dɔ ma terroriste ka base n'a bilalen don à 3 km de ouest du village de Sema Boni nga donc commune de Boni na frappe nga donc ka tiɲɛni ba ka bɔ yan terroriste 31 o y'o de nin bɔ a la min sera ka compter o cɛla maaba caman bɛ yen ninnu de kɛlen ka sira in datugu k'a fɔ k'o tɛ bɔ olu de nka dɔn o de base in ta nka dɔn olu de siraw tigɛ nka dɔn parce que karo ɲɛ nka ta kana ta donc Abu Walid o b'a fɔ a ma ko Salawi Abduba alias nka dɔn o b'a fɔ a ma ko alias Abdu Fataha o de don Diko Boubacar Amadou Diko donc Amadou Diallo fo kana se nga donc ka ɲɛma Sidi Ould Mohamed donc olu ma bɛ ni tora la nga ta o sera k'olu identifier n'o ye terroriste mɔgɔba ye nga ka ɲɛma min tora la a bɛ ɲini ka ɲɛma tan bɔ parce que olu tun bɛ nga donc ko in coopération kɛla ka baara kɛ u ka mɔgɔ min banana nga ta donc ni min se qui est grave banabaatɔ ninnu na nga ta mɔgɔ 27 nga ta donc o de compter la pour des blessés légers et des blessés graves. Donc, jateminɛ kɛra k'a fɔ o ka mobile pick-up 2 nga ta donc o détruit la. Donc, nin baara de kɛra o de nga ta ko nɔgɔya dɔɔni pour que nga ta donc gɛrɛntɛ min tun bɛ sira kan olu ka bɔ yen. Parce que nga ta donc ninnu taara i sigi Boni dugu in na n'an b'a fɔ ma ko Sema o dugu in nga ta donc o de sira tigɛ k'a fɔ nga ta n'i ye jateminɛ kɛ ko mɔgɔ kana tɛmɛ Boni yɔrɔ kan nga ta ko ti jɛna ye nga ta ni mɔgɔ tɛmɛna o bɛ Nko ci la. Donc, basé à partir du 27, sur ma journée 6 heures, armée par la lui. Donc, au cours, on a donc hakla au noyau, on a donc strike. Jatimine kera ka fɔ Kayi mara la aussi. Tile fila na yɛlɛmani nga donc ani a formé Madina ka se Buguturu on se croise pour ce Buguturu n'a kila a kalan ka ɲɛ Buguturu n'o ye yɛlɛmani ta sira ye an ka maa fila nga donc terroriste ye attaque kɛ maa 3 tora la o maa 3 tora mais agence de croix rouge o mɔgɔ 2 b'a la ani an b'a fɔ ma agence nga donc ambassade Afrique nga donc n'o ye agence dɔ ye olu ka mɔgɔ aussi 1 tora la jateminɛ kɛra k'a fɔ an ka avion min ni anw tun sigilen don k'a kɔnɔ avion in n'a mɛnna kosɛbɛ n'an b'a fɔ a ma ko Kaza in nga ta donc ala y'a kɛ nga ta donc gɛlɛya caman tun kɛra Kaza ko la k'a fɔ ko parce que an bɛ terroristes de taara denmisɛnninw bɛ taara nga donc depuis 18 ans o tɛ 18 ans bɔ o b'o taara k'a don armée la donc pour les Nations Unies ani États-Unis ani tɔw olu ko nga ta donc ko gɛlɛya b'a la nga ta donc n'o kɛra donc o bɛ nga ta ɲangati ci anw bolo nga ta donc ka ɲangati ta nga ta k'a lase an ka armée o jateminɛ nin kɛra parce que an ka avion gɛlɛya tun b'a la Ibrahim Boubacar Keïta tun kɛlen ka avion san transpondeur tun t'a la o tun t'a la k'o t'o de k'a la o gɛlɛya in kɔnɔna na o ye avion bloqué a ka ca ni kalo damani ye nga ta donc a kuma bɛ fɔ la donc Mali wulila ka jɔ nga ta yɔrɔ o yɔrɔ n'a kan ka kɛ donc finalement le 31 mai 2022 vers 19h45 avion bɔra Espagne ka tɛmɛ ka escale ka Maroc kana se ka atterrir an ka Bamako aéroport ba kɔnɔna na à 19h45. Mais avion il a la condition non ma fɛn fɔ la parce que mɔgɔ t'a dɔn fana avion bɛ se ka piéger il y a tout ça là. Non n'o tɛ ni hakili ye avion ta kɔnɔna ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye avion ta ye min ye n'i y'a don machine na fɛn o fɛn b'a la ani ka mobili tɛ kelen ye donc pièce tɛ se ka don avion na n'a donna appareil la dɔrɔn appareil b'a détecter donc yɔrɔ o yɔrɔ ni problème b'a la musaka kan foyi yɛrɛ t'a la i b'ale brancher dɔrɔn a bɛ yira k'a fɔ
ni problème bala ni problème bala atska de avion se ka piéger wala donc ni tout de ka ke ngata donc ebi tout ka bala de parce que pour ka wuli ngata brancher machine de la donc angana tana hakili parce que comme mali la ne ko ka ngata ambe juguya hakili nyoro ayo c'est parce que moi mon nga femme amile kunjo ma foi ma do ala fo ko ambe dim ta mun ma se sara ne kadaka jabe ma an juguya la wotela na fara pour ka la avion black o la benen gagné avion yɛrɛ ka fɔ a bɛ baara caman kɛ donc a bɛ se ka hali sɔrɔtu ta ka t'u bila ka taa ɲɔgɔn dɛmɛ a se pour a bɛ se ka taa n'o ye cɛ commande 70 ye o don ka taa donc mais avion nana surtout ka taa donc avantage ye min ye jateminɛ kɛra ka fɔ a kɔnɔ bon a bɛ se ka fɔ fɛngɛ médical fana b'a kɔnɔna fɛn caman de b'a kɔnɔ banabaatɔ ta fo banabaatɔ 4 a bɛ se fɛn caman de b'a kɔnɔ c'est pour cela ka donc o tun kɛlen ka avion nin bloqué parce que o b'a fɔ ko avion bɛ fɛn caman ɲɛ anw ɲɛ ka taa donc o ye avion bloqué donc jateminɛ kɛra k'a fɔ aujourd'hui avion nana a bɛna kɛ sababa ye ka taa donc ka armée dɛmɛ ka taa ka kɛlɛ in kɛ kosɛbɛ mais o bɛ ɲina min kɔ hali ko nana ka sauver ka taa donc ɲininkali kɛra an y'o ɲininka pourquoi ka taa u b'a fɔ ko Mali armée de bɛ yen ka taa donc ninnu k'a fɔ ko bɛ maaw ta terroriste ka denmisɛnninw ta ka taa ka sɔrɔ o ma se âge la a yirala k'a f'u ye ka taa donc Mali textes bɛɛ kɔnɔna na a sɛbɛnnen b'a la ko 18 ans pour que ka taa armée nationale ko donc ni mɔgɔw b'a ta Mali tɛ après olu yɛrɛ tilara k'a fɔ ko non k'olu ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko terroristes de b'a kɛra an ko ni terroristes de b'a kɛra nka an ta kun ye jumɛn y'a la donc a bɛ se k'an ka avion bloqué ko parce que ko terroristes de b'a kɛ wa donc o kuma fɔra ka tila maaw ye ɲɔgɔn faamuya a ko la mais bi o ye ala minɛ ka taa donc ka a di ka na an bɛ dugawu kɛ ka taa donc ala ka ani sababa bɛɛ merci beaucoup ayiwa o tɛ baasi ye an b'a ye k'a fɔ nin waati fana kɔnɔna na ni bɔ fana cayalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ yan bi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yɛrɛ muso ɲangata cayalen don kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na muso kantigɛ de cayara an ka jamana kɔnɔna na Bamakɔ yan dɔ kɛra garidimuso ta kɛra an y'a ye k'a fɔ dɔ fana nana kɛ o kɔfɛ min kɛra fɛnkɛ la Kulikorakaw fɛ o ye Kulikoro dɔw bɛ banama de bana a ye fɛnkɛ min kɛra Selenge Selenge voilà ka taa muso karamɔgɔ wele ka kantigɛ bon o ɲɔgɔnna wɛrɛw kɛra tuguni hokumu kɔnɔna na vraiment an t'a dɔn min bɛ cɛw ma sisan furu kɔni a ma se nin bɔ la n'an ma bala dɔrɔn a y'a bila a ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn na bɛɛ ka k'i ta dɔɔnin ɲini o ka fisa ni ɲɔgɔn nin bɔ ye k'a bɛ ɲɔgɔn nin bɔ ka taa ka denmisɛnnin fitininw de to yen k'a bɛ ɲɔgɔn nin bɔ e min b'a kɛ i b'a dɔn i tɛ kisi i y'a kɛ cogo cogo dusu y'i bila a la cogo cogo i mana i mɔgɔninfin ɲɔgɔn faga sigida la a mɛnna o mɛnna i nɔ bɛ minɛ a tɛ mɛn de i bɛ minɛ mun bɛ cɛw bila a la dusu jumɛn de bɛ nin mun sigi nin ye dusu de ye est-ce que nin ye dusu de ye parce que min don jateminɛ kɛra k'a fɔ tile fila in na min kɛra surtout min ye mɔgɔ tɔɔrɔ ma donc k'a fɔ ko lafiyabɔyɔrɔ la cɛ minɛlen ka taa di gendarmerie ma k'a fɔ ko cɛ minɛlen awɔ donc o kɛra gɛlɛyaba ye jamanadenw m'a faamuya ni hakili b'a la k'a ye dibilan k'a dilan o ye manamanakan de ye donc o ye manamanakan de ye dibilan jumɛn o ye manamanakan de ye donc o y'a bila de donc a bilalen don nka donc anw fɛ nka donc maa min bɛɛ b'a la nka donc les gens doivent répondre de ça parce que o de ye jamana fɛngɛ dɔw bɛ kɛ parce que min o bɛ ɲina min kɔ n'i kɛra ɲɛmaa ye n'i bilala polisiya la n'i bilala gendarmerie la tu n'es pas là pour toi-même c'est que exigence dɔ résultat dɔ bɛ yen négligence dɔ bɛ se ka kɛ a bilala maa min bolo ka taa donc olu bɛɛ ka taa donc o kan ka a répondre donc pour moi solution min kan ka sɔrɔ a la c'est de faire en sorte que donc o ka se ka répondre ka taa rapidement o ye ne ka yecogo ye a bila nin kan o kumana mun kan i b'a fɔ welebaga ɲɛna k'i bɛ baara kan fɔlɔ ayiwa an bɛ taa ni an ka barosɛn filanan ye barosɛn filanan min bɛna tali kɛ fɛn min ye an bɔra k'an da don lakana cogoya la an y'a ye k'a fɔ e yɛrɛ bɛ se ka jateminɛ kɛ cogo min na k'a fɔ rapport min ni MINUSMA y'a kɛ ka ko an ka maaw bɛ ka civils de faga ayiwa surtout Dura fanfɛla in na Dura mankan in na ayiwa MINUSMA ka rapport min na ninnu aw bɛ se k'a bila minɛn jumɛn de kɔnɔna na MINUSMA ye rapport fɔlɔ kɛ ka taa donc rapport min ma se ka ban pour le moment rapport fɔlɔ de bɔra définitivement rapport kan ka bɔ tile fila in kɔnɔna na parce que rapport min dira en général n'o y'a kɛ o bɛ fɛn bɛɛ kɛ ka taa gouvernement ka se ka réagir
Donc kɔnɔna de la o ka haut commissaire aux droits de l'homme olu ye draft dɔ o ye hakilina dɔw ta ka taa donc Mali accusé la kosɛbɛ donc k'a kan ka di ka taa surtout o ye enquête kɛ aussi mura min kɛra ka donc kɔnɔna na ani yɔrɔ caman donc ninnu ka donc o ye hakilina min di hali min kɛra centre kɔnɔna na rapport b'a yira k'a fɔ o bɛ kɛlɛ donna siya woloma kɛlɛ o b'o de donna parce que n'i ye jateminɛ kɛ o b'a fɔ tuma dɔ la nka ko fila min sara k'u ka ca ka tɛmɛ min sara kan donc pour moi ni saya kɛra nka o de a ka ethnie fɔ gɛlɛya de bɛ k'o o kɔnɔna na parce que déjà o bɛ se ka maaw bila ka taa kuma cogoya dɔ la ka taa donc siyaw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa donc o ma ɲi i y'a jateminɛ k'a fɔ ko radio dacogo la anw bara yan mun de la parce que o tun y'a fɔ ko sufara ko fulaw fagala cogoya dɔ la an bɛ fɛn caman fɔ finalement ka taa donc an ni Moritani aussi o ye kalabanciya kuma dɔw fɔ ye k'an ni Moritani bila ɲɔgɔn na donc nin bɛɛ o de kɛra sababu ye ka RFI ni France 24 datugu an ka jamana kɔnɔna na donc rapport min nana donc o ye min fɔ i bɛ jateminɛ kɛ k'a fɔ rapport nin MINUSMA ɲɛma ninnu tilankɛ bɛ français min bɛ commandement na tilankɛ bɛ français donc jusqu'à présent français gɛnni hakilina min b'o kɔnɔna na ka gɛlɛya lase anw ka jamana ma o de b'o kɔnɔna na pour ka se ka an ka armée décourager a fɔra ko l'armée monte en puissance fɛn o fɛn kɛra donc o b'a essayer ka taa ko bɛ ɲangata dɔ da o ye tɔgɔ tiɲɛ dɔ da an ka armée kan o tun y'u ka politique u ka hakililaw ye mais min don guerre kɔni tɛ se ka kɛ k'a fɔ ka taa ko guerre propre bɛ yen guerre bɛ kɛ nka n'i ye jateminɛ kɛ ka donc terroristes bɛ taa anw ka kan ci tuma min depuis Agrilɔ ka ATT ka waati la a kɛra cogo min k'a fɔ anw bɔra ka taa Nations Unies na ka k'a fɔ ye ko ka na enquête kɛ en son temps Agrilɔ ko saya min kɛra maa min kantigɛla mɔgɔ 100 ni kɔ hali sini Nations Unies ma kala don a ɲin na ka da kan en son temps France y'a fɔ ko le MLA nous a donné des corrections le ministre des Affaires étrangères donc bi maa si tɛ se ka wuli ka taa hakilina min b'o kɔnɔna na aussi baara in kɛ kun ye c'est que min kɛra Libye min kɛra Côte d'Ivoire a ɲɔgɔn ka se ka kɛ k'a fɔ n ka taa donc ko jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna na pour que ka avion ka se ka wuli ka na n ka taa donc k'an ka avion bombarder nin semaine in kɔnɔna na an y'a ye Kidali mara la ka taa donc ko ka kan dɔ bombarder la ko mɔgɔ kelen banana ko la wa taa donc n ka taa o ye semaine bɛɛ kɛ mɔgɔ ma se ka sunɔgɔ Kidali fan fɛ o tun bɛ wuli la ka taa donc avion ka donc o ka mirage in tun bɛ Kidali sanfɛla la o bɛ yalala yɔrɔ min mais anw ma sɔn ka kala don anw ɲin na ka da kan parce que an b'a dɔn o bɛ min ɲin na ka taa provocation parce que bi nka donc o bɛ gɛlɛya min kɛ ka taa donc ni aujourd'hui ni Russie tun tɛ yen ka jɔ an kɔ kɔrɔ ka taa donc Nations Unies na i b'a sɔrɔ ka taa o ye Mali bombarder la parce que bi o y'a ɲini cogo cogo pour ka se ka don ni rapport siya ninnu de bɛ kɛ ka mɔgɔ lagosi ka taa donc jamana kɔnɔna na bi gɛlɛya min bɛ yen ka taa donc bɛɛ b'a dɔn on fait l'effort jamanadenw wulilen don ka jɔ maa o maa n'a ye maa fa ka taa jamana in kɔnɔna na normalement sariya kan ka a tigi nɔ minɛ mais jateminɛ kɛra k'a fɔ baara min bɛ kɛla armée malienne fɛ l'armée malienne est professionnelle droit de l'homme o y'a kalan hali France bɛ leçon dɔ dira anw ma moral ko la ko jamana wɛrɛ bɛ leçon dɔ da anw ma moral ko la France ma deli ka terroriste minɛ o donc France n'a fɔra ko nin ye terroriste hali n'a bɛ so kɔnɔna na o de bɛ se k'a minɛ o b'a dɔn mais o bɛ mugu de ci ka k'a faga yɔrɔnin kelen a ne la ko ma deli ka terroriste minɛ o olu b'o faga de ka donc ça veut dire o bɛ se k'o minɛ yɛrɛ o b'o ban k'o minɛ ka taa o b'o faga et donc o yɔrɔ donc anw filɛ nin ye an bɛ mɔgɔ dɔw minɛ ka taa donc an tɛ se o ma n'o ye marifa bila ka ban ka taa an b'o minɛ ka taa ka tila k'a fɔ ka communiquer kɛ k'a fɔ ko prisonnier b'an bolo donc o tɛ faga et an y'a ye échange de prisonniers caman kɛra an y'a ye ka taa donc yan yɛrɛ ka taa donc ni hakili b'a la min na donc Kidali ani dɔ tun bɛ yan ka taa donc a ye maa fa ka bɔ an ka prison centrale kɔnɔna na ka na ka taa donc ici boulangerie Bajeli k'a la ka taa don ye o nana ka taa donc mɔgɔ dɔw fagala a ko yɛrɛ la o ye a ye garde kɛ faga ka taa donc sofara ka taa donc kasobo la ka bɔ ka na o don an ka armée y'a ye visuel la o tun bɛ se k'a faga sur place mais o y'a minɛ de o minɛlen ka taa tilala ka tila k'a échanger o ni ka taa donc an ka armée mɔgɔ dɔw ka libération na o kɛra Mali la an y'o ye o tilala k'o don avion na Ibrahim Boubacar Keïta ka waati la ka taa di fo ka taa donc Burkina Faso o ko échanger contre des prisonniers maliens donc aujourd'hui an ni tɔw tɛ kelen ye anw droit de l'homme an b'o dɔn hakilina min kan ka kɛ adamadenya na an b'a dɔn rebelle kɔrɔ min tun bɛ marifa ci anw na yan an y'olu intégré rebelle kɔrɔ min tun ma anw nɛni ministériya la
aujourd'hui dɔw y'a ministre ye n ka donc o bɛ Mali la n ka comme exemple le ministre donc du sport n'i tun ka donc n'i y'a ye a bɛ kumana Mali ko la i yɛrɛ tun bɛ n ka wuli ka bɔ yen donc nin bɛɛ ye hakilina ye min b'a to k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ye jamanaba ye danbetigi jamana don hɔrɔn jamana don ko bɛ kɛ n ka a bɛ kɛ ni hakili ye parce que maa dɔw bɛ yen n ka u bɛ jun dɔn u bɛ jun jɔn dɔn donc baaraw bɛ kɛ la n ka pour que jamana ka se ka wuli ka jɔ o kɔnɔna de la donc pour moi nka donc rapport nin an b'a to définitif ka bɔ mais nin rapport fɔlɔ min bɔlen don Labouche rapport ayiwa n'u yɛrɛ b'a la k'a fɔ ko Faransi ka mirakili fɛn dɔ tun bɛ munumunu n'an ka Kidali sanfɛla la k'a ni avion wɛrɛw tun bɛ munumunu n'a ye comme déjà an ni Russie bɛ partenaire la munna Russie tɛna se k'u ka base sigi joona pour que an ka kisi Faransi fana tɔɔrɔ ma. bi an bɛ yɔrɔ min na donc comme dɔw y'a fɔ ko mɔgɔ man kan k'i tɛgɛ bɔ kafiri dɔ bolo ka don kafiri dɔ bolo problème t'o yɔrɔ ye o donc hakilina min bɛ yen aujourd'hui il faut renforcer nos forces armées de sécurité donc n bɛ Ablaye Traoré fo Tchad k'a b'an lamɛn n b'a fɔ k'a barika da a bɛ baara kɛ n donc là-bas aussi Croix-Rouge la depuis Tchad donc an bɛ Tchad mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo min b'an lamɛn maliyɛn min bɛ yen an ka caman fo sa masa mɔgɔw bɛɛ fo k'an barika da donc n'i ye jateminɛ kɛ nin baara in kɔnɔna na aujourd'hui ce n'est pas k'a fɔ an bɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka na comme tubabuw y'a kɛ cogo min aujourd'hui n'i ye jateminɛ kɛ nin tile fila in na France b'a la k'a fɔ k'a bɛ base kura sigi à travers l'Europe jamana saba la donc Burkina Faso b'a la olu fɛ Niger b'a la ani jamana wɛrɛ ko bɛna base sigi n'o tɛ Union européenne anw ka daga in na ka taa pour lutter contre le tourisme et a fɔra aussi yɛrɛ mɛ ko CEDEAO kan ka taa don n ka taa donc OTAN na ko climat kɛlɛli n ka taa donc n'o ye dunuya yɛlɛma cogo ye ani terrorisme kɛlɛ o baara min bɛɛ bɛ kɛla n ka taa donc n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ kɛla ka tilen anw de ma parce que min don an ye France gɛn ka bɔ yan n ka taa donc a ma se ka diya u ye donc o baara min bɛ kɛ hakilisigi kɔnɔna parce que Union européenne aujourd'hui a ɲɛmaa n ka taa donc o ye Macron ye o baaraw bɛ kɛla o kɔnɔna la la jaba bɛ se ka se anw ma cogo cogo ça veut dire n ka taa dabirili min ka taa o y'a fɔ ko b'a kɛ n ka taa donc Ala subahana wa taala de ma sɔn pour Guinée ka se ka fiɲɛ bɔda da anw ma k'a kɛ i n'a fɔ anw taara kɔgɔji kan à travers la Guinée o de y'an lafiya o lafiya min dira Ala subahana wa taala nɔfɛ o lafiya min dira n ka donc à travers n ka donc la Mauritanie donc o kɛra gɛlɛyaba ye pour que n ka taa donc an kana bin n ka taa donc o tun bɛ ɲɛɲini na sinon a dabɔra mun de nɔfɛ nin bɛɛ ni kɛlɛ embargo in dabɔra mun nɔfɛ ni gɛlɛya tun nana ka se anw ma anw tɛ se ka foyi di an ka armée ma pour que armée ka se ka kɛlɛ kɛ armée mɔgɔ laban bɛ yɛlɛma ka continuer ka na a tɔrɔ jɛmanw nɔfɛ yan et en même temps fagali tun bɛ juguya n ka taa donc ko kawo min o b'a ɲini n ka taa kawo tun bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔna na min ka di olu ye n ka taa olu b'a kɛ mais Ala subahana wa taala ma sɔn o kɔnɔna na o kɔnɔna baaraw bɛ kɛla ni hakilisigi ye donc aujourd'hui je pense donc an bɛ taa la logique na ce n'est pas parce que Russie kana sigi yan ani Russie bɛ baara kɛ Russie bɛ baara min kɛla dɔrɔn o ma anw bɔ parce que Nations Unies de la décision bɛɛ bɛ taa Nations Unies de la n ka taa o bɛ se ka décision ta k'a fɔ n ka taa k'u ye frapper min kɛra n ka taa Libye donc ni droit de veto bɛ se ka kɛ par la Chine et par la Russie ka anw protéger a kɔnɔna na n'o tɛ depuis don min n ka taa donc ninnu mɔra k'o kuma fɔ o don tun bɛ se ka décision ta ka Mali frapper donc Russie de tabali bugɔ k'a fɔ n ka taa ni min magala Mali la d'accord o tigi na anw bɛ ɲɔgɔn na ni a bɛ fɛ ka kɛ guerre mondiale ye n ka taa donc a bɛ kɛ n'a ye donc hakilisigi baara min bɛ kɛla o n'u ka taa donc o bɛ ko ɲɛ dunyalatigɛ kɔnɔna na parce que fɛn o fɛn n'a bɛ se k'i kun kana to a k'i nɛmɛ. Ayiwa an bɛ dugawu de kɛ Ala ka an kisi ka bɔ tubabuw tɔɔrɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi Ala k'an kisi k'an bɔ parce que Macron kɔni a b'an ko cogo min na a bɛ an ko cogo la an y'a ye k'a fɔ ko CEDEAO kɔni k'u bɛna ɲɔgɔn ye kɛ sini ɲɔgɔn ye fila don i ye moyen b'a t'a la CEDEAO fana b'a t'a la maa caman kɔni kelen bɛ ka tabale gosi ko nin ye embargo wulitɔla ye ayiwa tubabu Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Macron yɛrɛ fana y'a ɲini ko ka sanction wuli ka bɔ Mali kan baaraw kɛra waati damani kɔnɔ donc il est important que an ka hakilinaw ta k'a yira maliyɛnw na baara fɔlɔ min kɛra ne ye jateminɛ kɛ président tun bɛ na Jonathan ale bɛ na a bɛ taa la donc tati bɔ système parce que n'a fɔ k'i ye négociateur ye négociateur kɔrɔ de y'a ye i bɛ kuma yɔrɔ fila bɛɛ fɛ ale tun bɛ na anw lamɛn k'an ka zamɛ di
ka tila ka an ka tigɛtigɛ minɛn don Jonathan ka tila ka tɛmɛ ni yɛrɛ donc Mali yɛrɛ tun bɛ ɲini ka diya ale ye parce que ale ye voyage min kɛ Mali kɔnɔ a bɛ ɲini ka voyage 10 ani kɔ donc o kɔnɔna na an ko nin ko in bɛ continue na cogo min il faut k'an ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini ka tila min bɛ se k'i da don baara in kɔnɔna na ka se ka kɛ mɔgɔ hakilila ko kuma lagosi kuma don mɔgɔ hakilila ko maloya kuma don parce que n'i bɛ jamana gérer jamana bɛ gérer ni hakili donc mɔgɔ foyi ka dusu fitinin ta a to jamana ka taa donc jamana ka adamadenya jamana ka hɔrɔnya jamana ka halalaya ka taa donc ka se ka don galama na c'est pour cela an ka donc n bɛ to ka kuma dɔ fɔ a bɛ digi n t'a dabɔ k'a fɔ n ka taa donc k'an bɛ mɔgɔ lagosi an tɛ maa si lagosi bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don jamana kɔnɔna na o kɔrɔ ta ye ko on est contre quelqu'un n'i y'a kuma fɔ n ka taa donc mɔgɔ bɛ kuma ta ka don kɔrɔ wɛrɛ la k'a kɛ i n'a fɔ n ka taa donc on est contre donc les anciens on est contre donc Sénégalais, on est contre d'autres, on est contre personne. Mais nous, donc, chacun est spécialiste dans son domaine. On est docteur dans un petit domaine. Moi, je suis docteur dans un petit domaine. Parce que quand tu es docteur, ni jatimene ke moi hakla ni docteur qui veut couvrir non il est docteur il ngata donc il domaine donc il docteur ça des spécialité ngata donc enfant pédiatrie spécialité ngata donc docteur nyele oreille donc spécialité ngata donc goût donc d'autres spécialité ngata donc ka ngata donc cœur ko la bénéka spécialité mais les ma ngata ngata dem senu frake ngata ni ci ko bataka dama o ko ngata donc gasan ngata donc atayi donc bara mikela namba hakina jagabo mike il faut que mɔgɔw k'a faamuya o kɔnɔna na donc o baara min bɛ kɛra aujourd'hui nka donc jamana wulila ka jɔ à travers nka donc le président togolais relation tun bɛ ani i b'a dɔn ani Togo président ni ɲɔgɔn cɛ Yacine comment ça s'appelle Yadema Denkɛ donc o bɛ na a y'a jateminɛ hali i bɛ kɛ ka saya la a nana ka fɔ donc a nana ka foli kɛ ka taa n'i ye jateminɛ kɛ aussi Hasimi taara nɔfɛ depuis Bandaw bɛ fanga la a taara nɔfɛ ka taa a bɛ siɲɛ 2 siɲɛ 3 donc hakilina dɔw b'o ni ɲɔgɔn cɛ nka donc o y'o de ta nata désormais k'a ka kuma Mali tɔgɔ la pour que n ka donc gɛlɛya in ka se ka nɔgɔya donc fɛn fɔlɔ jumɛn kɛra a wulila ka taa Alassane nɔfɛ Alassane n'i ye jateminɛ kɛ embargo in daminɛna maa 2 min yɛrɛ tun bɛ kɛlɛba la ka taa ka fɔ embargo ka kɛ Alassane ani Macky Sall de tun donc jateminɛ kɛra k'a fɔ a taalen Alassane nɔfɛ donc Alassane ye hakilina dɔw ta donc k'a fɔ a ye n ka taa donc baara in kan ka kɛ cogo donc Alassane yɛrɛ ko k'ale yɛrɛ bɛ wuli a bɛ taa français président voir donc n'i ye jateminɛ kɛ donc maintenant en même temps a ko k'a ka taa Macky Sall voir i y'a ye a bɔlen Alassane bara a taara Macky Sall voir ani Macky Sall kumana Dakar après Alassane yɛrɛ wulila k'a bɛ taa français Alassane taara Macky ani président ka kuma donc n'o ye Macron ye o y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire jamanadenw caman a hɔrɔnw ani donc jamana sigibagaw mɔgɔ caman kuma Alassane fɛ k'a fɔ k'a bɛ baara min na ka taa donc k'a ka sen bɔ a la parce que ale Mali tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye et que maliyɛn c'est-à-dire an bɛɛ bɔra Mali de la ka taa an sigi ka taa donc surtout dɔw y'a yira la k'a fɔ gɛlɛya tun kɛlen cogo min i woloba ani dɔgɔninw tun maralen bɛ Mali de la Mali de y'o balo Alassane Macky Sall aussi nka hakilina dɔw fɔra ye i y'a ye an balimamuso n'o ye Angoyiba ye donc n'o bɛ baara kɛ chambre de commerce la donc ale yɛrɛ ka taa Maka o bɔtɔla alikaba kɔnɔ a ye Macky Sall interpellé n'i y'a ye aussi nka Sidiki a taalen concert la Sidiki y'a interpellé k'a fɔ ko Mali de nka donc Sénégal bɛɛ ye ba kelen fa kelen ko dɔ bɛ yen ko a ma kan ka sɔrɔ la chambre de commerce et le patronat du Sénégal o ye Macky Sall wele k'a fɔ ka taa ko gɛlɛya bi nka Maroko fɛn ka bin nka donc Sénégal kan bi n'i ye jateminɛ kɛ sɔrɔ o sɔrɔ 100 o 100 bɛ don 60 tunna o la bi nka donc o bɛ nka fali ko sara la donc Mali bɛ exportation min kɛ nka kan na Afrique de l'Ouest la nka donc anw kɛlen adamaden bolo fari la i n'a fɔ anw ye dusukolo de ye ni dusukolo tiɲɛna ka taa farikolo la ka taa saya de tora donc jateminɛ kɛra k'a fɔ Mali de ye dusukolo ye CEDEAO kɔnɔna na bi Mali de bɛ n'i ye jateminɛ kɛ Côte d'Ivoire tun bɛ na téléphone ta an balima dɔgɔnɔw bolo yan suguba la yan ka taa feere Côte d'Ivoire donc n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ la baara min tun bɛ kɛ
exportation min bɛ kɛ maa caman bɛ na sous région kɔnɔna na Mali bɛ Burkina servi Mali bɛ ŋa donc Côte d'Ivoire servi Mali bɛ Guinée servi fɛn bɛ donc Guinée ŋa donc Mali fɛn caman bɛ bɔ yen ka taa Guinée de Mali ŋa donc a bɛ ŋa taa Sénégal servi dumunifɛnw na Sénégal yɛrɛ b'an servi ŋa taa kɔgɔji ŋa donc fɛnw na fɛn caman bɛ yen ŋa taa aw ni ɲɔgɔn cɛ ŋa taa a bɛ tɛmɛ locaux bɛ bɔ de l'autre côté a bɛ na donc ici bananiw bɛ taa Côte d'Ivoire donc papayew bɛ na ŋa donc baaraw bɛɛ bɛ kɛra mais ye jateminɛ kɛ ŋa taa embargo nana ka kɛ sababu ye anw yɛrɛ kɛra sɛnɛkɛlaba ye maintenant Mali bɛ nin bɛɛ sɛnɛ ŋa donc presque a tɛ bɔ kɔfɛla ka taa ani baganko ŋa donc an ye sira ɲini k'a da ani an ka ɲɔ min ŋa n'a bɛ sɛnɛ ŋa le petit mil a bɛ sɛnɛ Mali de la ŋa donc dans le pays Dogo dans le Seno Bakas donc gɛlɛya kɛra ŋa donc k'olu kana taa donc nin bɛɛ kɛra ko ye min ye ŋa donc gɛlɛya lase CEDEAO jamana yɔrɔ caman na donc finalement donc kɔlɔlɔ yɛlɛliw yɛrɛ bɛɛ kan a bɛɛ ka gɛn ŋa ni hakili b'a la ŋa donc Alassane ka mɔgɔw bɔra ka marché tuma dɔ la ŋa donc ka wuli k'a fɔ ŋa donc ko fɛnw gɛlɛyala et en même temps ni carburant ko min kɛra ŋa ka tila ka Russie ko in ta ka n'a bila a kan carburant gɛlɛyala presque o bɛɛ bolo Dakar ŋa an tun bɛ bidon ta cogo min ŋa essence ɲini yan Dakar tun bɛ bidon ta ŋa ka essence ɲini station na an y'a ye ŋa donc a kɛra dunuya caman na an y'a ye a kɛra États-Unis an y'a kɛ a kɛra France an y'a ye essence sɔngɔ yɛrɛ cogo min yɔrɔ bɛ donc Ukraine kɛlɛ nana ka fɛn caman tiɲɛ donc maintenant gɛlɛya nana kɛ o kɔnɔna na mais an y'a ɲini toujours hakili jagabɔ la ka solution dɔw sɔrɔ parce que an ka maaw bɔra kɔsa na y'a ye ŋa o taara Russie cogo min ka taa fɛnw négocier pour que fɛn dɔw ka se ka na donc o baara min kɛra a na ni hakili sigi ye ŋa donc y'a ye tension baissé la bi ŋa donc presque yɔrɔ bɛɛ c'est pour cela kunu munna sɔnna k'a fɔ ŋa donc hakili jagabɔ bɛ sɔrɔ hakilina dɔ bɛ se ka sɔrɔ a ko la k'a fɔ a bɛ se ka kɛ nisɔndiya ye dɔɔni c'est que IMOA y'a ka réunion convoqué aussi ka taa bɛn a ko la or ŋa jugement tun kɛra k'a fɔ ko anw ye tiɲɛ sɔrɔ ŋa donc IMOA man kan an ka wari bloqué parce que l'article 4 a été violé parce que IMOA dabɔra intégration de kan CEDEAO dabɔra intégration de kan pour que jamanadenw ka don ŋa ka baara kɛ pour la libre circulation des biens et des personnes donc o baara min kɛra ŋa donc tiɲɛni donna o ko la donc o y'a kɛ politique ko ye maa dɔ y'i to fɔ français ŋa donc dajuru sama fɔ tuma dɔ la ŋa taa an ye RFI ni France 24 datugu tuma min i y'a ye ŋa donc François Macron y'i kanto k'ale bɛ taa Ghana président voir ko ka sanction endurci ko ka gɛlɛya don hali bɛ anw kan donc o b'a yira k'a fɔ ŋa donc Afrique président ninnu ŋa donc n'o ye CEDEAO président o ye conscience ta k'a fɔ ŋa donc ni ko in tiɲɛna a bɛ tiɲɛ anw bɛɛ de surtout n'o ye jateminɛ kɛ k'a fɔ o laban ye saya de ye nin waati in bɛɛ kɔnɔ i bɛ se ka taa a bɛ kɛ sini sɔgɔma i tɛ wuli donc n'i ye jamanadenw to ɲɔgɔn kan donc a bɛ kɛ cogo di surtout Alassane kan ka hakili jagabɔ min kɛ maa ba saba ŋa donc o de plus de 3000 personnes olu fagala ŋa donc Côte d'Ivoire pour qu'ale ka se ka imposer Gbagbo kan tubabu y'o baara lankolon min kɛ ŋa donc o baara min kɛra en son temps jamanadenw sigila k'a lajɛ ŋa donc o gɛlɛya min bɛ yen a nana de pour que mɔgɔ ka hɛrɛ sɔrɔ nin saraka adamaden saraka nin bɛɛ tɛ se ka faga e nɔfɛ e ka na ŋa ta k'a fɔ k'i bɛ jamanadenw bila ka taa donc gɛlɛya la donc o de la ŋa donc baara bolo dara que le 4 bɛɛ kɔni hakila ko embargo in bɛ wuli mais tubabuw n'u ka ko don parce que bi hakila gɛlɛya min bɛ yen ŋa to o ni ɲɔgɔn cɛ o tun y'a fɔ donc fɔlɔ wulilen ka se mɔgɔ caman ma kuma bɛ 18 ŋa donc ani 20 mois de ma aw ko ko kan ka nɔgɔya ŋa donc ça veut dire hakili jagabɔlaw ye ŋa min fɔ donc n'o ko 20 mois ŋa donc anw ta parce que anw ye 24 mois de fɔ an ko 24 mois na an tɛ segin c'est à dire kuma tiɲɛna dɔw b'i kanto on a ko Choguel de ye 24 mois fɔ Choguel tɛ se ka 24 mois fɔ nka ne fɛ maliyɛn ko bɛɛ bɔ o kun de la n'i y'a ye 24 mois fɔra a fɔra ko le président Assimi Goïta o de y'a fɔ ŋa ko ka kɛ 24 mois ye ale de ye ŋa président de la transition ye a 2 ans donc ni o décision taara Choguel bɛ kuma de lase Choguel bɛ kuma de lase Choguel tɛ se ka ŋa kuma président tɔgɔ la n'a ni président ma bɛn min kan donc ni kuma tiɲɛnaw y'i kanto kɔnɔ ko Choguel de y'a fɔ 24 mois Choguel bɛ se k'a fɔ 24 mois ka Assimi sigilen ka jɔ Assimi ɲinama o bɛ se ka kɛ cogo di donc ni ko o ko bɛ kɛ ani Assimi de bɛ bɛn a kan ne y'o de fɔ ŋa taa mɔgɔw ye a yɛrɛ b'a fɔ n bɛ kuma na Assimi de tɔgɔ la Assimi de ko n k'a fɔ et donc n'o kɔnɔna na président ko k'a bɛ 24 mois de fɛ maintenant u k'a lajɛ document ninnu na u k'a lajɛ baarakɛcogo ninnu na 24 mois in bɛ se ka bɔ a la cogo di mais n'a ka d'u ye o bɛ se ka ta k'a fɔ depuis février ni février taara ka na se o ye 4 mois binnen ye donc a bɛ kɛ 20 mois ye o la donc baaraw bɛ kɛ o kɔnɔna na hakilinaw bɛ se ka sɔrɔ a la pour que jamanadenw ka se ka bɔyɔrɔ sɔrɔ bɔyɔrɔ nin ye mun ye ŋa ta mais an y'a faamuya k'a fɔ ŋa ta maa tɛ se ka balo walifɛn na parce que jateminɛ kɛra k'a fɔ ŋa ta depuis ni embargo in kɛra san 2 in kɔnɔ kalo 5 in kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ tubabu o tubabu bɛ yen parce que o y'o ka minɛnw ta ŋa ta o taara français ŋa ta donc o kɛlen ka bɔ yen ŋa ta français ka coopération même hali denmisɛnninw ka structure dɔw bɛ yen o ye contrat signé k'a fɔ 99 an ŋa ta o bɛ to Mali kɔnɔ o y'o ŋa ta denmisɛnninw
denmisɛnninw ka surtout bɛɛ datugu musow ka gɛlɛya to musow ka bon olu bɛ ka o dɛmɛ min na o ONG o y'a bɛɛ datugu ta la Banque mondiale kan ka wari don fɛn o fɛn o y'a datugu ta la FMI kan ka wari don fɛn o fɛn o y'a datugu ta la o ye Mali de to a yɛrɛ ye nka aujourd'hui nka o bɛ fɛn kelen min na social bɛ se ka kɛ cogo min kuma tɔ olu de b'a discuter o fɛnw seere n'o tɛ nka donc fɛn o fɛn ye Mali dɛmɛli ye o y'o tɛ b'o la mais Mali bɛ balo la avec 30% et Mali sera aussi ka plus de 71 millions tigɛ ka bɔ a ka baaraw la nɔnɔ sɔngɔ ninnu ni essence sɔngɔ ninnu na pour la gestion pour ka se ka armée dɛmɛ armée ka wuli ka jɔ bi an bɛ baara min kɛ la nka donc an kan ka foli lase o responsable ma o y'an ka danbe segin a ma k'an ka hɔrɔnya segin a ma k'an ka halalaya don ka taa donc sira kan donc pour moi aujourd'hui il mérite d'être félicité n'an ɲɛ maliyɛn ye donc o hakilina kɔnɔna na ka taa donc o baara min bɛ kɛ la je pense que solution bɛ se ka sɔrɔ a la pour que embargo ka wuli mais ni embargo wulila o kɔrɔ de maliyɛnw kan ka faamuya an man kan ka continuer ka taa mɔgɔw deli désormais projet o projet bɛ na an ka projet ninnu nacogo dɔn o bɛ don Mali la cogo min donc projet bɛ mun ɲɛ Mali ye parce que a kan ka kɛ maa damani bɛ yen ka fɔ olu de b'a dun o bɛ na ni wari ye ka fɛ k'a fɔ ko kana anw bila ɲɔgɔn na o bɛ na ni wari ye ka fɛ k'a fɔ ka ko bɛ tiɲɛni don an ni ɲɔgɔn cɛ parce que wari kasamali wari bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma maa bɛ ban i ka denbaya la wari ko kama dɔw maa bɛ ban i ka hɔrɔnya la wari kama dɔw maa bɛ ban i ka halalaya la wari kama dɔw donc n'o ko min kɛra ka donc an ka jigin ni hakilisigi ye k'a fɔ wari nana ka taa a bɛna mun kɛ est ce que o bɛ se k'an bila ɲɔgɔn na donc o kɔnɔna na an ka hakilisigi baara kɛ ka sigi ka fɛ k'a lajɛ fɛn o fɛn bɛ don Mali la a bɛ se ka contrôler ka ɲɛ pour que jamana ba ka sigi. non ma kan ka contrôler ka ɲɛ. ayiwa n'o tɔgɔ an bɛ taa n'a ye e yɛrɛ ɲɛ bɛ sisan an ka gouvernement de transition ye olu ni corruption o taabolo bɛ cogo di parce que an y'a ye corruption kɔni na k'a fɔ halisa an bɛ se k'a fɔ corruption bɛ jamana in kɔnɔ dɛ jamana in ma bɔ corruption kɔnɔ. Bi n bɛ foli lase ministre donc de l'emploi et de la fonction ministre donc madame ministère jumɛn don min bɛ baarakɛlaw nata donc ouais ministre de fonction publique nata donc n bɛ muso fo ka fo ka barika da a ye baara min kɛ bi nata donc hɔrɔn ni danbe ni halalatigiw bɛ nata donc il applaudit deux bras pour la première fois concours la Mali là Baraka Kenga que le président de la République même le président de la transition demande point par point à la Doumou examen quelqu'un pour la première fois qu'on ils sont bala examen quel a dans le centre d'examen quand même bien dans concours qu'on télé carrément qu'à boire la ministère qui impliqué concours kake mɔgɔ k'a fɔ ka taa ko résultat bɔra n'i ye jateminɛ kɛ ka taa donc n bɛ foli min kɛ ka taa donc an y'a ye ka taa les femmes maliennes les jeunes filles maliennes sont intelligentes concours min kɛra ka taa donc n'i ye 100 o 100 ta 60 muso de kɛra première nationale ye donc an b'o fɔ o barika da a kɛra jɛya kɔnɔna na pour la première fois n'i k'i ma sɔn i ka résultat la i bɛ taa lajɛ ka taa donc i ka résultat depuis a fɔra ko ni maa min ma sɔn k'i ka taa lajɛ ko résultat bɔra mɔgɔ kelen de sera ka taa mɔgɔ kelen de sera ka taa maintenant jɔnni bɛ n ka taa donc muso nin na faamaw ka taa donc min y'o ka numéro di muso ye numéro bɛɛ bila ka taa donc poubelle kɔnɔ Assimi ye non mais sabula n y'o de f'i ye corruption bɛ se ka kɛlɛ o faama min y'o ka numéro di ministre min y'o ka taa donc o dɔgɔninw di maa dɔw bɛ yen hali o ka surun ka taa donc sa n'i ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko an bɛ M5 la an tɛ M5 la maa o maa nana parce que président y'a fɔ muso in ka taa donc ko a kɛ hɔrɔnya ni danbe ka taa i k'a dilan président y'a fɔ a ka mɔgɔw ye maa o maa n'i taara i tɔgɔ di a ko muso ma kana ta muso ye baara kɛ propre pour que suyɛnni ni kalabanciya ka dabila Mali kɔnɔ c'est pour ça que ne ko jamana ye principe ko de ye pour que corruption ka dabila mɔgɔ kelen bɛ yen ka taa donc o bɛ direction nationale an b'o tɔgɔ to dibi la parce que déjà o kan ka taa même devant le tribunal ale ye wari minɛ muso dɔ la 70,000 n tɛna tɔgɔ fɔ a b'a dɔn min don olu de tun b'o concours saboter donc finalement muso nin welela ka na ka taa donc a intervient par les services de renseignement malien dossier dira ka taa donc jugement donc maintenant mais tellement a siranna conséquence a muso ka 70,000 sara a y'a sara mais au bɛɛ la comme ŋaniya bɔra la suyɛnni na et il sera interpellé donc n terikɛ i y'a kɛ cogo cogo i wari sara mais il sera interpellé donc c'est pour cela que corruption ko la ka taa jusqu'à présent domaine dɔw la man ɲi parce que jusqu'à présent n'i ye commissaire ko ninnu lajɛ donc résultat annulé la
par la justice. Parce que Baraka est comme parce que mi police tu mora kuluba donc au directeur min be police la kata donc wera o desna ko wuli ngata parce que bando la to ko wuli nta donc jode kam godo tant que no o kalabanchia ko nde mambo Baraka na na tieni. Au niveau de l'armée aussi, l'issue va continuer à ta mode de la formation, mais jusqu'à présent, on va continuer à ta. Il faut que Assimilka n'a légué, Minkera au niveau de la fonction publique là, au niveau de la donc voilà, militaire ou marqué, civil, il faut que le militaire aussi, pour qu'on les sonne des bombes, la façon de côté. Au niveau, il y a faut donc Minkera aussi, Kanamna. Les résultats étaient négatifs maintenant. Normalement, il faut que Mauka Famiana, s'il y a fait masser à sa façon, comme quand on doit dire de Koula, mais les ministres Tom Yake, oui, ça veut dire que la personne qui a placé les caméras, il a voir. Donc, ça veut dire que nous suivons les dossiers pas à pas, évolution avec la mine, mais le ministre de la fonction publique mérite ovation, mérite respect, mérite considération, mérite l'applaudissement au nom de l'URD avec le gouvernement. C'est une dame à apprécier, c'est une dame de valeur, c'est une dame d'habitude, et elle mérite d'être applaudie. Donc, on est à l'URD là. Donc, ce travail, parce qu'à la fonction publique, il n'y a pas de work, il faut mais c'est un travail qui n'est pas fini. Alors, les syndicats ont discuté. Alors, quand il y a un thème, il y a un code qui est un thème. Est-ce qu'on a voir la salle à communiquer? On a un partenaire. Et puis, on a le fonds social dans ce domaine-là. À ce moment-là, on a relevé. Cette dame mérite considération, respect, honneur et dignité. Parce qu'elle paraît qu'un organisme international au-delà. Ça veut dire que l'URD a certains cadres d'AB, a certains cadres d'honneur, a certains cadres de Orient. Donc cette dame-là, je profite de l'occasion pour dire à la dame, merci madame. Merci pour tout ce que tu as fait pour ce pays. Merci pour ta considération. Merci pour ta loyauté. Merci pour ta dignité. Merci pour tout ce que tu as fait et le Mali doit être fier de toi. Donc, vous voyez, je suis venu au Rwanda, mais quel est le tour là? Mais mi kira au Sénat, il y a un peu fondé. Donc, on est mon son résultat. Et au condamné, il y a mon quai. Il y a mon la passé, tu dis. Ça veut dire que nous, ça va les candidat passer, mon bi passé. Mon ça va même la liste d'attente là. Donc, il y a terminé quel cas faut condamner. Mais passé là aussi, mon faux diplôme. Au faux diplôme là aussi. Donc maintenant, après nous avons la justice là. Ouais. Donc, moi, je fais le jet sur le choco que tu as mal. Moi, je dis, j'ai fait notre parce que Calabanchia de Canaan, ma j'ai comment faut, même le moyen ne fait pas j'ai, mais j'ai avec les Jamanais. Donc, maintenant, au moins, faux diplôme, bon boulot. Donc, au faux diplôme, ces gens seront traduits devant la justice. Maintenant, aux autres, couler nous, au faux diplôme, quel est le béquin pour l'école, Krambo Kayola, plus de 400 personnes, au bara de béquin aussi. Moi, même aussi, sera traduit devant la justice pour que les gens fassent passer. Ça veut dire, j'ai remarqué qu'à un moment donné, le word blanc carré là, moi, je ne vais pas l'assurer parce que le problème est que ma bête, la bébé mina, Horia bébina, Halala Biorome, Halibina, donc la crédit de Japon pour la nation. Madame, merci. Merci pour tout ce que vous avez fait pour le pays. Donc, il y aura une condition. Amen, madame, Ambafo, na Andola, madame Naya, le fou, une voiture là. Amadon Kafo, gouvernement de la Bonoma, Chairman de la B. C'est pour cela l'examen qu'il y a au Borana, donc le débat vis-à-vis devant le Premier ministre, devant le peuple malien. Ben, il y a tant de gens qui ont passé à la télé pour expliquer. Il y a des gens qui sont position. Il y a des gens qui ont été. Il y a des gens qui ont été. C'est pour cela que nous avons fait des débats, nous avons dit que le ministre nous paie la main. Il y a occasion de pour les gens qui ont été il peut me la main. N'a pas qu'à faire, il y a quelque chose. Donc, il y a quelque chose. Donc, au-delà, je demande à tout le monde, chaque nuit à 20h, 21h, au cas, ministre nous la main. Nous, le ministre nous la main, on sait que sinon, le peuple va juger, parce que le peuple va juger des baraquettes, dans tous les secteurs. Non, oui. Non, I'm going to for government money in what you want to Mangon Child, possible Maukana, Mana Imam. Kuma Gerela, parce qu'il y a forme de donc d'eau, Kumana, qu'on a damani de Kumana, qu'on a une d'offre imam.
dɔw de kumana donc n bɛ a profiter an b'a daminɛ n'o ye yɛrɛ fɔlɔ an k'o tigi lamɛn o tigi ye parce que o ko ne maa damani ko anw de kumana n'i ye jateminɛ kɛ ne kumana min na ne y'a fɔ non a lamɛn e bɛna tigi lamɛn o kuma min fɔra jateminɛ kɛra k'a fɔ mais o don c'est pour cela nga donc an b'a gérer o parce que i b'a dɔn ne y'a fɔ n tɛ mɔgɔ dɔw jaabi i b'o dɔn na mais min don jamana tɛ se ka lagosi gasa Diko kumana ne ni e analyse kɛ an ko a conséquence bonyana RFI France 24 o ye tile damani kɛ an bɛ Mali gosi la Diko ka kumakan ne ko a ka kumakan a ka bon min don maa min don ne y'a bonya fo ka duɲɔn wele ne tɛ se ka kara kala e n y'a fɔ kuma kɔnɔ n ko mɔgɔ kana dɔgɔya Imam Diko Imam Jara wa Imam Jara ni hakili b'a la Imam Jara depuis n y'a dɔn a tɛ Diko tulon la ni k'i b'a dɔgɔya n ka taa wuli ka jɔ mais jamana ko la ni gɛlɛya dɔ bɛ i b'o fɔ o kɔrɔ tɛ i bɛ mɔgɔ dɔgɔya dɛ i bɛ mɔgɔ bonya donc o bonya in kɔnɔna na ne ni e kumana i ye jateminɛ kɛ n bɔlen mɔgɔ caman ye wele a to i y'a fɔ cogo min ka taa o don n ko mɔgɔ kana maga Diko la a y'a ka hakilina de fɔ c'est la démocratie mais pour moi a kumana yɔrɔ min a kumana maa min kan n'i ye forum de Bamako yɛrɛ jateminɛ jɔn de ka forum de Bamako de tun don jɔn tɛ forum de Bamako e y'o dɔn e t'a dɔn ayi Modibo Sidibe tɛ t'a dɔn Modibo Sidibe kelen kelen a kɔrɔkɛ Mande o de tɛ forum de Bamako ye Mande de y'a financement fɔlɔ di banque dɔ tun bɛ BICIC o y'a sɔrɔ donc Mande tun bɛ baara kɛ Ecobank la ale de y'a fɔlɔ di min b'a organiser bi ka taa wari d'a ma o de sera ka a ɲɛma Modibo Sidibe de tun don mais o y'a effacer ka bɔ a la forum de Bamako dabɔra pour que maaw kana ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma jamana ko la pour que hakilinaw di mais Mande de associé la ala ka hinɛ Mande o kɔnɔna na an ye min bɛɛ fɔ yan an tɛ mɔgɔ critiquer k'a fɔ ka mɔgɔ lagosi ne y'a f'i ye depuis émission bɛ daminɛ ne ko n tɛ don dunko kuma na n tɛ don adamadenw ka ɲɔgɔn lagosi la parce que an ka danbe b'a to an kan ka mɔgɔ bonya an ka danbe b'a to an kan ka hɔrɔnya fɔ mais ka émission kɛ ka sigi adamadenw kan ka mɔgɔw lagosi ne tɛ don o la mais n bɛ fɛ ne tɛ jaabili kɛ mais an bɛ ninnu lamɛn pour que n bɛ tila ka commentaire laban kɛ. Silamɛ tɛ adamaden jɛ o tɛ ko k'i bɛn. Wa ni mun ye kɛlɛ la n bɛna dɔrɔn. Projet tɛ mun tɛ Diko ko maa to ko n bɛ lenw wuli a ta a bɛ sunɔgɔ a ko lenw ye mun kɛ diɲɛlatigɛ. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but ko fɛn min bɛ mara bolo sedu na
ma tun bɛ de yan nin k'a kɔrɔla o bɛ kɛ ka bibiti kura d'a ma joona a ka taa mandeliya manda tubabu ka i ka saraka bɔ a la masi ale sera bugu ma ka to k'a k'a fɔ bugu ye k'a fɔ i bɛ k'a ye a taara i bɛ bugu ba k'a fɔ a ye bugu ko a ma se an ka taa nin fɔ i bɛ k'a ye fɛnwiti ye joli ye sefaw la miliyɔn 40 o joli bɛ e kun miliyɔn damadɔ wuli a fara ɲɔgɔn ka taa tɔ jugu ta sefaw la ka na fɛnwiti d'a ma jeudi samedi a ko kura pese ta fɛnwiti ka to ale bɛ kara o de ye fɛnwiti nɔrɔ de wuli n'a kɛra ten ka bɔ a ko mɔgɔ min bɛ nin kɛ a bɛ s'i ma lundi i bɛ mobili d'a ma jeudi samedi a b'a fɔ ko a ye a bɛ bɔ ni kɔrɔ ye kunbɛ k'a ye nin ta a ko a yɛrɛ n'a fɔ ye ko n bɛ miliyɔn 2 di yan ko awɔ k'a ko joli k'a bɔ waati fɔ dɛ a ko n bɛ 2 millions d'a ma depuis au moins 2015 chaque mois depuis 2015 chaque mois waati ko ne tɛ ko ne ma a sigilen a ko n bɛ ne ɲininka k'i bɛ ka nin di mun na ko foyi ko duwawu kɛ n ye dɔrɔn il n'a jamais demandé en contrepartie Diko de a fɔ avec témoin. De 2015, Fokoubou comme Premier ministre, il est passé de 2 millions à 8 millions par mois. Il n'a jamais demandé un service. Nous, il est à 8 millions. Par mois, avec Adjadé, on met d'ailleurs. C'est moi si c'est du temps. Dis-moi, quand tu me dis, voilà, tu vas bounini, on dirait les mots Colombi. Mais d'ailleurs. Et dis, bouillé, Kokoubou, Gana. Boubou, Gana, Koumina, Koumana, Nyefonye. Koubou, faible Syria, Kapa, ou tout ça là. On dit, on dit, quand tu fouilles, tu fouilles, quand tu étais. Ayi kuye jafa ka bɛsigi Bamakɔ wa n y'a fɔ yan n'a bɛɛ banna tuma bɛɛ a bɛ taa bɔ kuye a taara bɔ yen kosɛbɛ n y'a fɔ ye n ko tigɛlen don i ko la hɔrɔn tɛ silamɛ tɛ hadamaden jɛ o tɛ ani kaw ci bɛɛ u ka ɲɔgɔn ye kɛlɛ la bi n bɛna don a kɔnɔ fo k'an ka kuma fɔ k'a jɛya mun kɛra a kɛra janfa caman de kan n'u jafarinyara ka taa nin sira fɛ parce que anw yɛrɛ janfara an kɛrɛfɛmɔgɔw fɛ an dara minnu na k'an bɛɛ ta k'a d'u ma k'an ka kumaɲɔgɔnya ɲɛmɔgɔya ta k'a d'u ma o jɛkulu an tɛ namara k'a la dɛ semasi de kun y'i jɔ o kɛnɛ kan bi u bɛ kɛnɛ mun kan an ɲɛ b'u la u n'u ɲɛmɔgɔ ne b'a fɛ il faut pas que an ka munumunu autour du pot Mamu Diko n'a ka jama aw ye mun kɛ Mali la an y'a ye a y'an bila yɔrɔ min Mali ko la an y'a ye a y'an ka kɛlɛ segin fɔ cogo min an y'a ye aw bɛ jɛ mun kɔnɔ o jɛ de y'anw bila kɔnɔnafili kɔnɔ bi yalɔ n'i ko ko Mamu Diko dɔw b'a fɔ ko Ala ko don Mamu Diko an ka latɛlɛ de kɔnɔ fila a ma taa Ala ko la ye dɛ a taara Mali ko de la donc an b'a juger Mali ko de la alimami ko tɛ diinɛ ko tɛ kuranɛ ko tɛ mais Mali la an bɛ siran ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn tɔgɔ fɔ o de y'a kɛ kilikɛlaw tɛ siran ne kun t'a fɛ ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais o ye ne yɛrɛ sɔn ye o n'i m'o kɛ Ala bɛ ɲininka n b'u tɔgɔ fɔ a filanan denmisɛn ninnu nana o ye janfa filanan ye e bɛna mɔgɔw sɔrɔ sariyako kɛlɛ la état de droit la constitution tɛ yen bi mun bato la foyi tɛ yen n'a ni constitution bɛ kɛ ɲɛ mais jɔn b'a kɔnɔ minnu tugula i bɛ taa kɔ k'a dɛmɛ dumuni na k'a kule ko i bɛ taa ka ɲi k'a kule ko M5 bɛ kɛlɛ mun na k'u bɛ ka institution kɛlɛ dɛ ko faama ɲuman de don dɛ a sigicogo ka ɲi dɛ an k'o sigilen to ten anw ma se ka taa n'i bɛ k'a ye i bɛ k'a gɛrɛ kelen n'a ta mɔgɔ dɔɔnin damadɔw taara a tɔw bɛɛ bɛ janti kɔ u k'o dɔn bi an b'a dɔn an ɲɛ t'u la u b'u kɔ u ma taa yɔrɔ la dɛ u bɛ yen o de y'a kɛ mɔgɔ tɛ se ka juge o i bɛ k'a bɛ bi don min a ka mɔgɔ bɛɛ tun bɛ Mali la hali ni minnu bɔra bi olu bɔra couvre-feu tuma jɔn y'o responsable ye jeune u bɔra couvre-feu tuma jɔn y'o responsable ye jeune minnu mɛnna u la damadɔ minnu minɛna k'a fɔra k'u bɛna coup d'état kɛ jeune kan n'o tɛ n'o tun ma fɔ olu tɛ minɛ dɛ u tɛ minɛ dɛ donc alhamdulillah rabbil alamin ayiwa i bɛ fɛ ka mun wɛrɛ fɔ fɛn dɔ tɛ kuma tɛ parce que le problème c'est que ne ko ne t'olu jaabi mais bi k'a fɔ parce que ko ne y'a fɔ Diko ye min fɔ k'a ma ɲɛ k'a fɔ ne y'a fɔ cogo min n y'a fɔ danbe kɔnɔ hɔrɔnya kama ne tɛ Diko ne jamais de la vie ne ka mara n bɔra kabila min kɔnɔ ne t'a mɛn mais ni cɛkɔrɔba kelen in ka taa Diko taara n'a ye Maka a ma mɛn o ma bɔ ɲɔgɔn fɛ Maka o nalen o ma fɔ ko ka mɔgɔ nɛni yan Diko tɛ jɛ kɛla olu de fɛ yan ninnu fɔ kelen de m'a fɔ ko tapo ma ɲi yan o ne tapo ma jɛ kɛ yan
wolu b'a fɔ ko maaw bɛ kuma fila fɔ depuis ninnu bangela n ka tɛ kuma saba de t'a fɔ wa nin ye saba de t'u bolo kuma kelen yɛrɛ b'o bolo wa a y'a fɔ cogo min bɛɛ bɛ se ka na office malien de l'habitat la tiɲɛniba min kɛra ka Ousmane bɔ yen k'a kɛ kɛlɛkɛ ye n ka taa donc 300 et quelques lots donc k'a fɔ k'a ko mɔgɔ kan ka minɛ k'a di combien de lots n ka taa plus de 20 lots minɛna k'a di n ka taa kɛra cogo di a distribué la cogo di structure min feerela so min feerela joli jɔnw ministre jumɛn de tɔgɔ to b'a la an ka ɲɔgɔn bonya jamana kɔnɔ les logements ça veut dire Modibo ka so ninnu les 50 et quelques logements fo gouvernement y'a fɔ ko ça n'a pas ouverture d'enquête bɛ k'a kan ko sow feere cogo min na joli jɔnw commerçant jumɛn de y'a san dɔw y'a san hali o ka 10% donc franchement an ka ɲɔgɔn bonya Mali ko la maa min ye siya kelen ka tɛ donc ani maa min hakilina kelen olu de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'i ye dɔw ye ka tɛ donc ne tɛ maa si ka structure gosi ne y'o fɔ n'i y'a ye kuma na parce que fa ye n ka danbetigi n bɛ kuma o fɛ n'o tɛ maa dɔw bɛ den da don ka ko la mais une chose est sûre Mali la an ka politique kɛ an ka adamadenya an ka mɔgɔw lagosili dabila réseaux sociaux la mɔgɔ ka fɔ ka ɲɔgɔn fa ni ɲɔgɔn ba nɛni a kɛra ale denkɛ ka sababuya ye a k'a bɛ den min sira cɛ la a kɛra o ka sababuya ye maa dɔw tɛ se ka don hali bulon kɔnɔ waati dɔw bɛ adamadenw fa nɛni ko adamadenw ba nɛni ka adamaden ka diinɛ mɔgɔ jumɛn tɛ yen ka daminɛ Hayidara la ka taa Diko la k'a fɔ maa ba min bɛ jamana kɔnɔ ka taa n'o ma kalakara a bɛ yen wa Blaise ninnu ka taa bɛɛ maaw fa ka ko dogolen o b'o fɔ mais jɔn tɛ se ka dɔ wɛrɛ ta fɔ de mais min don parce que ne ko mɔgɔ tɛ se ka don bulon kɔnɔ ne tɛ kuma o kan ne bɛ n jɔ yan Diko ta yen Diko ye min fɔ nin waati in kɔnɔ a kɛra waati min kɔnɔ a ma ɲɛ parce que min don n y'a ye diinɛ mɔgɔw dɔw ka bɔ ka Diko jaabi a ma diya n ye i ye Ivoirien karamɔgɔ dɔ ye wa a ko Mali ko Ala tɛ Mali dɔn ko kuranna min bɛ ka taa jamana tɔw la o kuranna kelen de bɛ yen k'i b'a ye Mali de la ko diinɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn wuli ka ɲɔgɔn clasher ko ye Maliya ye ko tuma ko suɲɛni banna Mali la wa ko jinɛya banna Mali la wa ko mɔgɔ jugujugu banna Mali la wa ko Mali silamɛw tɛ se k'o fɔ mun na ko sani o ka jigin ɲɔgɔn kan ka sayi minɛ ka sayi minɛ Côte d'Ivoire na ta i bɛ wariko kuma ye ne m'a fɔ ale de fana ko Diko ye min kɛ o tɛ ne m'a fɔ dɛ hali ne ɲɛ b'a dɔn hali ne b'a dɔn ne ka mara ni ka danbe tɛ sɔn ka fɔ surtout kuma ni ne ni maa min bɛnna kuma min kan lahara ne t'o f'i ye parce que n'i y'o den o ye den ye o la i kan ka jateminɛ kɛ gundo bɔtɔ la adamaden min bɛ tɛmɛ e ni mɔgɔ cɛ e bɛ t'o fɔ i ka danbe bɛ i ka halalaya bɛ donc jamana bɛ nin position de la an ka bɔ a kɔnɔ. A ye danbe a ye sɛgɛrɛw a y'olu to yen. mais c'est clair. kɛlɛ bɛ kɛ diya bɛ kɛ kɔfɛ. mais c'est clair. et donc maintenant ni fɛn o fɛn tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ baga wale mɔgɔw ma a b'o lagosi k'a kɛ i n'a fɔ fɛnw de jɛlen don a de b'a fɔ je reviens ka mɔgɔ bila ka taa fɛn dɔw minɛ donc ne tɛ t'o la parce que mɔgɔ si tɛ Mali kɔnɔ yan k'a fɔ homme politique bɛ yen k'a fɔ ka dɔn ko mɔgɔ bɛ yen min delila k'a fɔ cogo ma ko mɔgɔ ma minɛ. je reviens de kɔrɔ n bɛ taa. je reviens kɔrɔ de ka taa donc n bɛ na o. donc o kɔrɔ sani ka na ka taa donc sani mɔgɔ dɔ bɛ bila ka taa ka t'o tɛgɛ lajɛ ka taa je reviens ka taa mais je ne reviens jamais mais je reviens kɔrɔ n bɛ taa ka na mais jamais an tɛ se ka na. o mɔgɔw sigilen bɛ kɔfɛla la ye de l'autre côté o bɛ continuer k'a fɔ ko bɛ mɔgɔ lagosi k'a fɔ maaw de y'a fɔ yan Mali la ka taa ko français ma ɲi maaw de y'a fɔ yan ka taa ko Bubu ma ɲi maaw de y'a fɔ ka taa ko Bubu ye kafiri ye maaw de y'a fɔ ka taa ko fɛngɛ ma ɲi a ka Karim ma ɲi en même temps olu de tilala k'a fɔ ka taa ko ka taa preuve ye contre eux ne m'o fɔ dɛ o tɛ nin ye sama baara ye an ka tɛmɛ kuma in kan. ayiwa ne ko nin waati la an bɛ taga an bɛ téléphone na an bɛ mɔgɔ damadɔni ta mɔgɔ fila mɔgɔ saba ɲɔgɔnna an b'o ta olu ka se k'u hakilina di babu kan kɔnɔna 2029 bonya ani karama kɔnɔna na bonya ani karama kɔnɔ alo salamu aleykum tɔgɔ ni jamu k'an bɛ ka wolo deli o diyara n ye. n bɛ ɲininkali kɛ n'u fɛ ye Mamadu Diko ko ale ka bonya b'a fɛ ko ale t'a fɛ ka kuma a fɛ ne bɛ min ɲini o yɔrɔ in na Mamadu Diko tuma caman a jɛlen tɛ mɔgɔ min jɛlen tɛ n'a i b'a bonya mɔgɔw bɛ i miiri cogo di
tuguni o kɔfɛ Mamadou Diko an b'a fɔ ko silama ɲɛmɔgɔ don silama ɲɛmɔgɔ tɛ n'a ye politicien a kɛra politicien don min na ani politicien wɛrɛw bɛɛ ye kelen de n'a kumana an b'a jaabi hali n'a fɔra mɔgɔ min ye ale kɔrɔfɔ yɛrɛ a tigi tɔgɔ d'i ma an bɛ wuli ka a tigi yɛrɛ wuli ka k'a jaabi sabula n'a ye maa ɲuman ja a ti fɔ cogo di n'a ti fɔ zon yɛrɛ marabaga ale yɛrɛ ye zon de n'a ye kojugu kɛra n'u ko ne b'a fɔ a kana mɔgɔ bonya de n'a maa o maa n'a ye kojugu kɛ a kana bonya a k'a kɔrɔfɔ mɔgɔ min ma sɔn a bɛɛ bɛ yan a maliyɛnw bɛ yan maliyɛn danbetigiw bɛ yan n bɛ aw fo n bɛ a lamɛnbagaw bɛɛ fo. Merci Fara, merci beaucoup. Donc ale ta ye contribution ye. N tɛ ka ne wele n ka téléphone. An ye téléphone de di. Jɔn bɛ ka mɔgɔ ne mara mɔgɔ min yɛrɛ. Aa donc a ta ne Amina bɛ fɛ ka dɔw se ni maa min bɛ fɛ ka dɔw se. Amina allo salaamaaleykum. Allo. Tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Diko. Han? Diko. Diko? Kolo Diko. Jɔn Diko? Kolo Diko. An tulo b'i la. Ala o wa n bɛ nka bɔn ni cogo bɔn ni ka foli ko Diko fɔlɔ. Ala kunna mo bɔ yɔrɔ mo Diko a ko k'a tɛ Diko jaabi o tiɲɛ. Voilà mais. Ni bɔra silamɛw kɔnɔ kana politique la n'i ye kuma min fɔ i kan ka jaabi a bɔra silamɛw kɔnɔ a bɔra misiw kɔnɔ ka na a ye kuma min fɔ o ye ko kuma de i y'a faamuya a bɛ se ka jaabi ka sɔrɔ i m'a dɔgɔya a bɛ se ka jaabi ka sɔrɔ i m'a ɲini i y'a faamu ni kuma kan k'a fɔ vraiment a kɔni a ko k'a man ɲa nka ni a kan ka fɔ vraiment a man ɲa i y'a faamu voilà o de don. Merci beaucoup. An bɛ fo. 20 29 74 78. Allô? Allo, an sɔgɔma. Nba sɔgɔma. Samake. Baasi tɛ yen, nba. Nba. Samake. Isma Samake. Ça va toi? Baasi tɛ yen kɔni. Baasi foyi tɛ ala ka sababu ɲuman kɛ. Nba an b'aw fo. An bɛ diyara ye. An bɛ dugawu de hali bi ala k'an bɛɛ sababa ma. An bɛ auditeur cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo. Ka dugawu de kɛ ko ala k'an bɛɛ sababa ma. Ami ya rabbi ya Allah. Bon, en fait, Prince, ni min fɔ nin ko in bɛɛ la. Ça veut dire que jamana ko il faut que mɔgɔ k'a ɲini k'a dɔn k'a faamu. Fɛn dɔw de bɛ yen il faut que mɔgɔw k'olu bɔ ɲɔgɔn na dɔɔnin. Wulikajɔ min kɛra entre le régime IBK, c'est-à-dire que aux sorties c'était des sorties vraiment légitimes. Combat min kɛra kɛlɛkɛta de don. Donc an tɛ segin kɔfɛ o la quoi. Samuel. I hakilina de di an ka émission in kan n'i ko k'i bɛ histoire heure banna ka ban quoi téléphone labila tɛ quoi an bɛ hakilinaw dɔrɔn de ɲini quoi. Ok ni bon c'est à dire n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn. Bisimila. An ni mɔgɔ dɔw bɛ yen an ni olu ma ɲɔgɔn ye nin ko in daminɛ la o. I n'a fɔ Rasbati quoi. Mais n bɛ fɛ k'a fɔ de kɛlɛ kɔnɔna la. Ni mɔgɔ wɛrɛ bɔra ni sira wɛrɛ ye mun bɛ yen ni jama ka nafa tɛ sɔrɔ o kɔnɔ. Fo an k'o fana ɲini k'o faamu k'a fɔ ko o bɛɛ ye kɛlɛ dɔ ye quoi. Mais yɔrɔ in na n bɛ fɛ k'a fɔ de hakilima de kan ka essayer k'a faamu k'a fɔ ko kɛlɛ min kɛra kɛlɛkɛta don nka kɛlɛ in jaabi bɛɛ kan ka o tɔnɔ dun wa sikasi t'a la mɔgɔ dɔw de tun bɛ o kɛlɛ in kɔnɔ mun mago bɛ u yɛrɛ ta la quoi. Donc i bɛ o kɔnɔna la i bɛ combattant sincère de sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ faso ko la. Donc an tɛ sigi kɔfɛ k'a essayer ka fɛn dɔ regretter peut-être parce que Diko y'a ka position falen ou bien mɔgɔ dɔ y'a ka position falen an b'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ se ka kɛ quoi. Donc o tɛ anw dissuader kɛlɛ kɔnɔ o tɛ anw dissuader an ka jamana ko la quoi. Il faut que les gens savent vraiment qu'il y a une différence entre les choses. Vraiment n b'aw fo heure banna i y'a fɔ cogo min. Merci. C'est pour dire que a faamuya banna wa nin dɔɔni de banna hali sini n'a fɔra k'an ka segin a kan an bɛ segin a kan wa ni mɔgɔ janfa kɛ moi je pense que o tigi kungo de ye quoi. Ala ka tile de b'an bɛɛ lajɛlen. Merci. Amadou Bouro bɛ fɛ ka. A ye min fɔ a ye tiɲɛ fɔ. Amadou Bouro an k'a lajɛ ne sera ka Amadou Bouro sɔrɔ. Amadou Bouro oui. Kuma b'i bolo Amadou. Salaamaaleykum. Kuma k'an kɔrɔta dɔɔni. O diyara an ye. Ne ye arajo mɔgɔw fo a lamɛnnikɛlaw ni ani a kɔlɔsibagaw b'a bɛɛ fo. Bɛɛ tulo b'i la. Prince i ni an ka président an ka président bɛɛ ye. O diyara an ye an yɛrɛ bɛ fo. Mali État ye min kɛ Mamadou Diko ko la ne yɛrɛ a kɔni diyara n ye. Parce que o mana jaabi o ma foyi fɔ ni yɛrɛ a ka di ne ye ko. Parce que n'o ko y'a jaabi a kun bɛna kɛ ko wɛrɛ de ye. Bon n'o ta
min bɛ ka an ka président nɛni ne t'a fɛ hali président aye tɔgɔ fɔliw dabila a bɛ kuma fɛngɛ ten voilà parce que adamaden mɔgɔ million de bɛ maa min fɔ bi n'u tɔgɔ bɛ yɔrɔ min na bon million joli de bɛna taa n'u tɔgɔ nɔfɛ fɛn fɛn olu bɛ taara n'u tɔgɔ ka hakilina de la o tugulen bɛ n'u tɔgɔ ka hakilina kɔ ni mɔgɔ dɔ nana sigi maa ni dɔ nana sigi k'a fɔ k'a bɛ fɛn wɛrɛ fɔ n'u tɔgɔ man kan ka o tigi yɛrɛ fana jaabi parce que an bɛ yɔrɔ min na bi an minnu bɛ n'u tɔgɔ ka parti kɔnɔ an minnu ka ISR kɔnɔ a bɛ taa yɔrɔ min na anw bɛ taa yen jamana nin an bɛɛ de ta don maa kelen bɛ taa ni jamana nin ye et puis an bɛɛ de b'a fɛ jamana nin fana ka ɲɛ et puis an bɛɛ de mago bɛ jamana nin na et puis jamana nin den kelen o kelen an bɛɛ mago bɛ jamana nin den kelen o kelen na kosɛbɛ donc an ka hakili sɔrɔ an ka ɲɔgɔn nɛni dabila an ka maliko kɛ dabila an ka lajɛ jamana nin bɛ taa ɲɛ cogo di mɔgɔ tɛ mɔgɔ filɛ mɔgɔ kunkolo ma ko ye mɔgɔ bɛ mɔgɔ filɛ a hakili de la hakili a bɛ ka min fɔ a bɛ ka mun fɔ mais n'i ye maa fitinin ye i tɛ maa ba ka kuma mɛn n'i ye hɔrɔn ye i tɛ hɔrɔn kolon ka kuma i t'a mɛn donc ala ka jamana nin ala k'a taa ɲɛ ala k'a kɔrɔta ala k'a kɔrɔta juguw kan a tɛ silamɛya la a tɛ politiki mɔgɔw la a tɛ société civile la mɔgɔ mɔgɔ min ko k'a bɛ jamana nin dabiri n'a dabara ye ala b'a dabiri a tigi kunkolo sanfɛ yarabi mɔgɔ o mɔgɔ k'i bɛna jamana nin dabiri ni i ta ye walahi jamana nin duwawu min kɛra jamana nin ye a bɛ dabiri e yɛrɛ kan i bɛ fɛn dɔ jutigɛ e yɛrɛ bolo ko n'i y'a jutigɛ k'a banna walahi a bɛ tu kɛ ka na i kan a bɛ dabiri e yɛrɛ de kan Merci beaucoup. Touré ne ma min faamuya jamana ko in na Mali ko la Touré. I b'a dɔn Touré Mali la Mali problème ka ca an ka Mali problème kɛlɛw kɛ an k'olu kɛlɛw kɛ an ka ɲɔgɔn laburuja dabila an ka ɲɔgɔn lebu dabila mais c'est-à-dire kɛlɛ individuel aw ni ɲɔgɔn cɛ aw y'o kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ nous on s'en fout de ça mais an ka Maliba n'an ma se an k'o kɛlɛ kɛ an k'o kuma kɛ problème bɛ yan problème bɛ nin yɔrɔ de la problème bɛ nin yɔrɔ de la Malidenw b'o de nɔfɛ bi o solution bɛ sɔrɔ cogo di ni problème solution bɛ sɔrɔ cogo di mun ye nin lase an ma an kana don a kɔnɔ cogo jumɛn na ne hakili la o de ye débat ye mais débat mana kɛ ko an kana sigi an ka mɔgɔw ta o cogo ma ka mɔgɔw laburuja ka mɔgɔw lagosi e bɛ dɔ lagosi o ye jamatigi de ye o jɛ olu fana ye kɔ k'e laminɛ e bɛ dɔ fana e fana ye jamatigi de ye e fana mɔgɔ dɔ e fana ka mɔgɔw ka mɔgɔ dɔ laminɛ à quoi ça sert c'est-à-dire a bɛ adamadenw yɛrɛ tigɛ ɲɔgɔn na a bɛ mɔgɔw tigɛ mɔgɔ la n'a tila an ka débatw kɛ an ka jamana kɔnɔ problème b'an da la trop sujets bɛ yan sujets ma ban sujets caman an kan ka minnu débati an k'olu débati ne ni e tɛ Touré kɛlɛ an k'o to yen e ye min fɔ sanni an ka jigin toi ne ye min fɔ sanni an ka jigin moi oui bien Sidibé bisimila ayiwa i teliya minute fila y'i bolo o diyara n ye an ka avance vraiment il est temps komi an ɲɛ bɛ mɔgɔ caman na mɔgɔ bɛ ka su ni seli kɛ bi ko Amadu bɛ na wuli n y'a fili bi ko yala crise min bɛ diɲɛ kɔnɔ ka t'o ɲininka hali ni Amadu wulila est ce que Amadu wulilen de ye crise nin ba tɛ solution gɛlɛya yɛrɛ ba besoin de ça n'Amadu wulila en tant que crise mondiale e ka Amadu de wulila a solution ye wa ka mo tɛ crise ba wa n b'a fɛ ka n'o ɲininka o la a filanan mun ye mɔgɔ ka bon ni mɔgɔ ye Mali ko la président ni n'u bɛ ka bon ni ne o tiɲɛ ye mais n'u ma ɲininka ne ko cɛ jumɛn bɛ Mali kɔnɔ de min ka bon ni Mali ye o mɔgɔ jumɛn ye mɔgɔ jumɛn bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ min yɛrɛ ka bon ni Mali ye ala ka tile yɛrɛ d'a ma vie nga da mɔgɔ tɛ na Mali kɔnɔ min ka bon ni Mali ye parce que Mali ye nga tɛ dɔn bɔ fɛn min ye c'est que lahara an bɛ ɲininka o de la ka fɔ an ye dan jamana ye ko ka se ka bɔ ala subhanahu wa taala se b'ale de ye ale an bɛɛ bange ni jamana kelen de kɔnɔ an bɛ ɲininka a kɔnɔna na mais filanan ye min a ye min fɔ n ka dɔn ko k'a fɔ ko embargo wulila ka ko kɛlɛ banna contraire kɛlɛ de kan ka daminɛ c'est ngo bɛ na n'o ka wari ye ka fɛn caman kɛ pour que n ka tɛ jamanadenw ka se ka ala minɛ n ka tɛ dɔn ka kɛlɛ kɛ ka tiɲɛ an bolo donc kɔnɔna de la n ka dɔn jateminɛ kɛra k'a fɔ il est important
k'a dɔn k'a fɔ donc ko jamana bɛ position min na donc o jamana bɛ position min na hakilina min kɔnɔna na ni o bɛ se ka dɔn ni wari ye an hakiliw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka dɔn ni wari ye fɛn caman na an kan k'a dɔn k'a fɔ ka kɛlɛ bɛna daminɛ dɛ n'o ye abarabo wulila donc maliyɛnw bɛɛ kan k'a da k'a fɔ abarabo wulila ko bɛna wari de d'a ma wa au contraire an bɛ continuer ka baara jamana o jamana n'o y'o de libéré baara de y'a kɛ presque ne bɔ ni kuma dɔ ye ka taa maliyɛnw ka hakili pour que mɔgɔw ka fɛn dɔ faamuya presque jateminɛ kɛrɛ k'a fɔ se bɛ ala subahana wa taala nin waati duuru nin waati ne san fila nin kɔnɔna na ala ye leçon dɔ d'an ma maa ti jigin ka taa dɔn a tɛna jigin ka kuma fɛ nka bɛɛ kan ka faamuya ne san duuru la maa duuru de tɔgɔ tun bɛ fɔ mali la ka tɛmɛ bɛɛ kan n'o ye amadu tumani a ka bɔ dakari ka na a ka na donc a ka yɛlɛma gɛlɛya kɛra an y'a bɛɛ ka tabila dakari n'o ye n ka dɔgɔ sumala sise n'o ye ibrahim boubacar keta ye n'o ye musa tarawele ye n'o ye bube ye ala y'a to a ka masaya de la k'a fɔ se bɛ ne de n bɛ fanga d'i ma n b'a bɔ si la a y'o kɛ ibrahim boubacar keta maliyɛn bɛɛ ko maa min bɛ se ka kɛ président ye bi ko nɔgɔ t'a la ko sumala sise don ala ko se bɛ ne de ye e ti kɛ président ye Sumaila bannen bube ye hali maa dɔw wele min ka surun Sumaila la ko ka na u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que Sumaila ko banna Sumaila de bɛ bube de bɛ taa sigi télé la ka kuma ka fɛn dɔ fɔ o b'a wele ka taa bila ka taa dɔ ko comment il s'appelle kasoba la a bɛ bana a bɛ taa ka taa pasteur la a ni bɛ bɔ a la ka taa kɛ pasteur ala ko n'i ye nin bɛɛ jateminɛ ka lajɛ se bɛ ne ala subahana wa taala se b'ale ala de ni ka d'ale ka taa sa de kete ko da ko to bɛ tɔɔrɔ de kɛla ni tɔɔrɔ la o jamana min dira o ma n'i taara i ka kabila kɔnɔ i ye mun de ɲuman kan ka fɛ i tɔgɔ de bɛ jɔ saya bɛ fɛn bɛɛ dun ka taa fɔ tɔgɔ ala k'an bila a ɲuman kɛlaw la ala k'an bila a danbetigiw la ala k'an bila a hɔrɔnw la ala k'an bila halalaw la nin bɛɛ mɔgɔ kan ka min dan kunun ka dɔn se b'i ye maa bɛ ŋunuma ka taama i bɛ tila ka ŋunuma i bɛ tila ka taama ka tila ka ŋunuma se b'ale ala subahana donc an bɛ foli lase an ka maaw ma parce que émission ja yɛrɛ ye nin ye an ka cɛkɔrɔba n'an ka musokɔrɔbaw donc n bɛ kuma di ma foli ko la ayiwa an bɛ an baw fo kosɛbɛ an bɛ